den cɛman ani musoman denmisɛn fara maakɔrɔ kan an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ nin sanga kɔnɔ an b'a fɔ aw ma aw ni ce n'aw bɛ nazara jamana kan ni sufɛla don aw ni su n'aw bɛ afiriki jamana kan ni tilefɛla don aw ni tile n'aw bɛ jamana o jamana la ni sɔgɔmadafɛla de don aw ni sɔgɔma n y'a mɛn ko dugu dɔw fana bɛ yen ko tile tɛ bin ye abada k'i bɛ se ka dɔgɔkun kelen jalen kɛ ko tile bɔlen don ko su tɛ ku n'o y'a sɔrɔ aw b'o dugu fana la aw ni tile badabada aw ni tile an nana Tamtam TV sanfɛ bi tuguni i n'a fɔ kɔrɔlen aw b'a ye cogo min na an bɛ kunnafoniw ta k'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ dɛgɛmɔ k'a sɔngɔ dɔgɔkun kɔnɔ mun kɛra mun fɔra an bɛna o de fara ɲɔgɔn kan walasa ka se k'o di aw ma laadiriya kɔnɔ tunkarankew an ma ɲinɛ aw kɔ dɛ an bɛ aw fo aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ aw ye aw ni ce anw bɛ Mali kɔnɔ yan Bamakɔ Tamtam télévision an sigira ale sanfɛ n kelen tɛ ni Nuyɛli Burama Danbɛlɛ anw de bɛna kunnafoni ta k'a jɛnsɛn k'a di aw ma Nuyɛli Burama kodi ko t'i la baasi foyi tɛ n na denbaya bɛ di baasi tɛ denbaya la n bɛ min f'i ye nin dɔgɔkun in girinna dɛ kosɛbɛ dɔgɔkun girinna mɔgɔw ye i k'a dɔn girin caman kɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ kosɛbɛ artisiw ka faniw girinna an minnu tɛ faniw ye anw yɛrɛ girinna mɔgɔw nɔfɛ effectivement a ye paix et réconciliation o girinna k'a fara ko caman kan dɔgɔkun in kɔnɔna na donc an bɛna sigi ka o de walawala Nuyɛli Burama o la sa Tamtam télévision ɲɛmɔgɔw an bɛ foli d'u ma k'u barikada k'a f'u ye ko anw ko u ma k'u ni ce bamananw b'a fɔ ten ko n'i y'a mɛn ko n famusa doniba ta ɲuman ɲuman de b'i la dɛ o ye tiɲɛ ye o ye kelen ye gɔngɔn durunin tɔrɔn fila bɛ dugu la dɛ an bɛ ɲɛmɔgɔw fɔ k'u barikada ko baara taabolo ka ɲi k'a f'u ye k'u ni ce n'an bɔra yen an ka dibilamaw ni o y'an ka fantomuw ye olu bɛ ka an filmer maa ɲɛ tɛ olu la an bɛ foli di u fɛnɛ ma k'a f'u ye k'u ni ce u yɛrɛ ye kunnafoniw anw kɔni bɛna don o kɔnɔ i bɛ di baasi foyi tɛ n na Sanogo alhamdulillah an bɛ Ala tanu o diyara n ye Ala fo la ka barika da très bien ale min ye an jɔ an sen fila ka bi an bɛ masa in fo o la tabarikala kanubaw bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ k'u ka foli bɛ an yɔrɔ a banna n'Ala sɔnna ma an ka kanubaw fo ka marakaw bɔ a la ayi dɛ cogo di sisan marakaw filɛ nin ye olu ye anw ka maa lamaralenw ye i y'a faamu wa olu ye an bolokɔnɔmaw ye c'est pourquoi ne bɛ foli kɛ n bɛ marakaw bɔ a la i y'a faamu wa donc mais vraiment dɔgɔkun kunnafoni an bɛna don a kɔnɔ i b'a to ne ka bila i ɲɛ min ye i k'a dɔn kunnafoni an ka don a kɔnɔ k'a walawala Nuyɛli Burama Danbɛlɛ n kun t'a dɔn k'a fɔ n ko n b'i ye ka nin f'i ye kamalen Ala y'a latigɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen ka nin yɔrɔ in na fɛn min ye dɔgɔkun in kɔnɔ a kunnafoni na kumaba belebele dɔ filɛ min ye i k'a dɔn le soft ale ye a maana a ko anw ka jamana i k'a dɔn du denkɛ fɔlɔ n'o ye anw ka premier ministre dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga e ko kiiri tigilamaw ɲɛ bansankɔrɔla bɔlen tɛ araw wa kamalen k'a bɛ n'a fɔ kiiri tigilamaw bɛ k'a filɛ n'u ɲɛ kelen ye a bɛ i n'a fɔ wele bɛ ɲini ka bila a ma han dɛ a bɛ fɛ ka gɛlɛya kamalen ko wele bɛna bila Sogɛli Kokala Mayiga ma wele ma se ye fɔlɔ dɛ nka ko wele de bɛna bila a ma munna kamalen ko nafolo kasabi dɔ de tununnen don nafolo kasabi min i k'a dɔn ni siga kelen don k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga k'a bɛ dɔ kalama a la a bɛ se ka walawalali caman kɛ a la kamalen i k'a dɔn n'i ye nafolo kasabi in ta k'a lajɛ anw ka CFA wari la fɛn min ye i k'a dɔn miliyari 1 ani a kunkanfɛ kamalen i k'a dɔn a bɛ t'i jɔ o de la koyi CFA wari la fasilikɛbaa ko o miliyari 1 n'a kunkanfɛ a kɔni donna da caman fɛ da minnu bɛ yen n'a ma se ka walawala da minnu bɛ yen kamalen ni ɲɛfɔli ba ma kɛ fɔlɔ a ko ma nɔgɔ a ka ɲɛfɔ dɛ n'o tɛ a tɛ ɲɛ dɛ jamana in dun bɛ bolo min kan u ko de ko hali pigini ni maa min y'a dɔn k'i bɛ bɔ a ye tama kelen n'a bin n'i ɲɛ kɔnɔ an b'a wɔɔrɔ kamalen sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko an bɛ don min na i ko bi dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga waati min na a tun bɛ premier ministre ya la o waati y'a sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu dɔ bɛ yen
jɛkulu min n'a bɛ wele ko AGFO AGFO n'i ye ale ta k'a lajɛ o kɔni ye i ka dɔn cakɛda i ka dɔn de an ka jamana in kɔnɔ i ka dɔn Dr Sogɛli Kokala Mayiga a bɛ fɔ min ma i ka dɔn ko président du conseil d'administration olu ka i ka dɔn jɛkulu min bɛ ni o ye kolatigɛ jɛkulu ye ko o ɲɛmaaba de ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye fasilikɛbaa ka fɔ la o waati kelen na o y'a sɔrɔ min ye premier ministre de don min ye i ka dɔn an ka jamana in kɔnɔ o de la min ye vérificateur général ale ka munumunu salon kɔnɔna na a bɔra ka i k'a dɔn ka daminɛ primature la ka taa don ni AGFO in kɔnɔ kamalen ko sɛgɛsɛgɛliw la dɛ ka bɔ san 2021 ka na san 2024 la ko wari tununa o furancɛ kɔnɔ o waati dun y'a sɔrɔ ne bɛnkɛ de ye premier ministre ye o don dɛ ale tun bɛ yen n bɛnkɛ kɔrɔ bɛnkɛ kɔrɔ wa awɔ bɛnkɛ kɔrɔ tɛ yen dɛ ni bɛnkɛ don i bɛnkɛ don kamalen quand on est plus premier ministre c'est-à-dire que en fana bɛ bɛnkɛya juru magaya dɔɔnin quoi voilà sisan n bɛnkɛ kura ye Ablaye Mayiga de ye i ye n faamu wa o ye n bɛnkɛ kura de ye kamalen sɛbɛnnikɛla ka fɔ cogo la a ko n'i ye a ta ni ka a mafilɛ min ye i k'a dɔn o AGFO ani primature la kamalen ko o dossier fila k'o de kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o ta ka t'o da kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ le chef ko ale ka i k'a dɔn ɲininkaliw la a n'a ka sɛgɛsɛgɛliw la kamalen k'a ye jateminɛ min kɛ a n'a ye min ye ko a bɛ n'a fɔ lettre la bɛnnen don a bɛna ɲini ka se Sogɛli ma nka lettre ma se fɔlɔ bari ka d'a kan min ye pôle économique et financier kamalen olu kɛlen don k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la wari min tunnen filɛ nin ye ni vérificateur général ye i k'a dɔn a woloma k'a bɔ k'a to kamalen wari in kan ka ɲini k'a ye de k'a don fan n'a bɔ fan bɛɛ lajɛlen dɔn o ye tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi a ko mission dɔw kɔni kɛra fɛn min ye i k'a dɔn mission minnu bɛ a fɔ minnu ma ko mission i k'a dɔn illégal ko olu dɔw kɔni kɛra kamalen i k'a dɔn dépense dɔw fana kɛra dépense minnu bɛ yen kamalen i k'a dɔn n'a kɛra dépense irrégulière ye kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko l'ancien premier ministre est dans le viseur d'une double enquête sur fond de gestion opaque double enquête o kɔrɔ ko jalakili fila de bɛ yen minnu sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka ta k'a ɲɛsin Dr Sogɛli Kokala Mayiga ma sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min ye a ta ni ka a jateminɛ fɛn min ye i k'a dɔn les chefs y'a jira k'a fɔ olu ka i k'a dɔn kunnafoni gafe dɔ bɔra waati dɔ la o kɛra u ka kunnafoni gafe i k'a dɔn numéro dɔ ye min bɛ wele ko i k'a dɔn les chefs numéro 327 u ka rédaction ye sɛbɛnni dɔ kɛ sɛbɛnni min na ni u ye a jira k'a fɔ fɛn min ye i k'a dɔn Dr Sogɛli Kokala Mayiga en tant que PCA, président du conseil d'administration de l'AGFO, Sogɛli Kokala Mayiga avait bénéficié de 2 paiements exceptionnels 15 millions plus 20 millions. A ye jɛkulu min ɲɛmaa conseil d'administration du président ye kamalen k'a delila ka mission dɔ kɛ mission na k'a ye sara 2 ta. Mission kelen sara 2 awɔ sara fɔlɔ k'u y'a sara i k'a dɔn CFA wari million 15 kosɛbɛ 15 millions filanan 20 millions a bɛ fɛ ka gɛlɛya ko sara 2 dira a kelen ma dɛ maa kelen sara 2 ci kelen kun kɔrɔ kamalen ala k'an ci ɲuman na million 1 fila 3 4 5 10 ani 5 e bɛ k'o jate wa fɛn t'a min bolo o ye wariba y'an bolo kɛ a fɔ n'i y'o jan bi n tɛna taa dɔw ka semaine essence wari yari sini kelen sa ka don o kɔnɔ a b'o sɔrɔ a b'o caman sɔrɔ kamalen sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn o mission i k'a dɔn ko o kɔfɛ ko mission dɔw kɛra Kɔnɔbugu mission dɔw kɛra i k'a dɔn Kati Dalala kamalen i k'a dɔn nin mission ninnu na i k'a dɔn ko sara 2 de taara a la koyi fasilikɛbaa ko a ko an bɛ don min na i ko bi ko n'i ye a ta ni ka lajɛ fɛn min ye budget min bɛ yen kamalen ni o prévoilen don conseil d'administration président ye tile journée cours k'a la dɛ ko conseil d'administration président kan ka sara 75 000 de 15 awɔ Allah i ka tile journée o de 15 k'o de kan ka di i ma ayiwa nka ko tɛmɛ kɛra 15 kan nin yɔrɔ in na dɛ kosɛbɛ kɛ tɛmɛ kɛra 15 kan dɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o tɛ a bɛɛ lajɛlen ye koyi Ɲuwɛli Burama i k'a dɔn Danbɛlɛ k'u delila ka taama dɔ kɛ taama min i k'a dɔn n'u taara Kɔnɔbugu kamalen o taama in na wari min donna o taama in senfɛ i bɛ o dɔn wa CFA wari miliyɔn 2 kamalen i k'a dɔn 100 000 ani 60
ana kunganfɛn kamalen ko de donna o taama in senfɛ nka taama in na dɛ ko Choguel ko kɛra Mayiga ni maa 99 de taara ko maa minnu bɛ yen hali ni i k'a dɔn ayiwa u taa kun yɛrɛ ɲaciba ma dɔn ten maa 99 99 personnes ani 9 o cayara o tɛ 99 ye o cayara wa kamalen n'an ka yɔrɔnin f'i ye nanzarakan na i k'a faamu ko le cas de Kɔnɔbugu est particulièrement édifiant. Pas moins de 2 960 000 francs ont été distribués à 99 membres d'une imposante délégation. O délégation ko conseiller b'o la ni o ye conseil spéciaux ye kamalen i ka journaliste b'o la escorte b'o la kamalen chauffeur b'o la kamalen ko ka sɔrɔ k'i bɛ taa sɔrɔ k'a kun t'o bɛɛ kun bɔ ko ye nka ko olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ i k'a dɔn taama in kɔnɔna na fasalikɛba ko a ko i k'a dɔn o maa ninnu filɛ nin ye ko aucun personne n'étant pourtant personnel de l'AGEFO ko o si kun tɛ AGEFO ka maa ye. O de fɔra dɛ ayiwa ko si kun tɛ AGEFO ka maa ye o ko faamu man nɔgɔn fasalikɛba ko a ko i k'a dɔn nin dossier ɲɔgɔnna damanda kamalen i k'a dɔn ko olu de caman fara-faralen don ɲɔgɔn kan kamalen yɔrɔ dɔ fana bɛ yen ko i k'a dɔn 803,2 millions de francs CFA ont été versés au titre de dépenses de souveraineté du premier ministre kamalen ko o ko fana bɛ sen na kamalen o tɛmɛnen kɔfɛ min ye i k'a dɔn 262,3 millions de dépenses inéligibles sur le filet social. Ko fana bɛ sen na 126 millions i k'a dɔn 126,6 millions kamalen de francs CFA pour la reconduction irrégulière de marchés publics. Ko fana bɛ sen na 45 millions non justifiés dans une convention de communication pilotée par la primature. Kamalen ko fana bɛ sen na a cayara yɔrɔ a cayara dɛ miliyɔn cayara fasalikɛba ko o ni a ɲɔgɔnna damandaw ko i k'a dɔn kiiri tigilamaw ɲɛ bansankɔrɔla de bɔlen don dɔgɔtɔrɔ Choguel ko kala Mayiga la kamalen sɛbɛnnikɛla kanugafɔ la a ko ale ma da la ni wele sera yen fɔlɔ nka ko a bɛ cogo min na ko a laban i k'a dɔn ko wele laban na se yen sa walasa min i ka dɔgɔtɔrɔ Choguel ko kala Mayiga a ka ɲɛfɔli kɛ nin ko in na sɛbɛ an y'a bɔ i k'a dɔn le soft de kɔnɔ maa min tigɛ n'o bɛ sɛbɛn in na a tɔgɔ ye ko Isiaka Tambura kamalen i k'a dɔn ale de ye sɛbɛn mana ayiwa kamalen est-ce que nin bɛ ne bɛnkɛ nɔ la nin ko a kuma cayara dɛ non nin bɛ tɛ ne bɛnkɛ nɔ la nin miliyɔn ninnu cayara dɛ ko nin bɛ tɛ n bɛnkɛ nɔ la ayiwa ayi a kana nin kɛ n bɛnkɛ la ayi o cogo don wa je ne suis pas d'accord n ko jamana wari don nka kiiri tigilamaaw de bɛ ka anw tɛ siran kiiri ɲɛ anw tɛ siran kiiri ɲɛ kamalen an bɛ taa nin kiiri la an bɛ acquitté awɔ ayiwa n bɛna min f'i ye kamalen anw jɛlen de don anw tɛ mouvement démocratique ye dɛ non nous c'est à dire que anw b'an yɛrɛ ye mɔgɔ min na c'est Modibo Keïta ayi Musa Traoré don kɛ Musa Traoré wala an b'an yɛrɛ ye Musa Traoré de la ayiwa i y'a faamu wa a faamuna voilà Musa Traoré kɔni b'a dɔn kɔni ale ka ko bɛɛ wala tu vois non gɛlɛya don voilà donc an ka dan ye ala k'an ɲuman bɔ an b'an yɛrɛ y'o de la an ma fin kɛ an ma jɛ kɛ wa an tɛ taa yɔrɔ la ala k'an ɲuman bɔ awɔ ala k'an ɲuman bɔ amina rabi surtout maaw an na u sɛbɛkɔrɔ fo bisimila an na i yɛrɛ fo Fasili ale laseko ɲuman a diyara n ye kosɛbɛ i b'a to nin waati in k'an bolo mana a bɛ ɲɛ nin Fasili sɛbɛn an y'a sɔrɔ an ka finitigilakaw fɛ les forces armées maliennes fama u sɛbɛkɔrɔ kuma na ala Mali ye Mali bana Mali bana bolima arime Mali bana bolima saya ye anti boli ɲɛ dɔn he jugu malola arime jugu malola Mali ye Mali jugu bɛ malola Mali ye ala a filɛ dɛ aw minnu bɛ jamana kɔfɛ a ye na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye a ye na dɛ an ka taa aw b'a Sidiki Sanogo finintigilakaw u sɛbɛkɔrɔ kuma na est-ce que ko semaine in kɔnɔna la k'u kɔni ye équipement caman minɛ équipement min n'a kun bɛna ta ka taa di banbagaci wale kɛbaa maaw ma nin mɛn kosɛbɛ dɛ
Bamanchu ma bambachu ma walasa cogo min na u bɛ se k'an ka finitigilakaw kɛlɛ ni a ye. N y'a to Ala ma. Laseli ma bɔ maa wɛrɛ yɔrɔ. Bisimila. État-major général des armées. Ale yɛrɛ de bɔra ka nin laseli in kɛ koyi. An ka état-major général des armées. Tiɲɛ. A kɔni ko k'a nisɔndiyalenba don. Wala. K'a bɛ ka kunnafoniya min jɛnsɛn. Tiɲɛ. A bɛ k'a di jamana kɔnɔdenw ma cogo min na. Très bien. A bɛ k'a jɛnsɛn diɲɛ seleke 4 bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ. Wala. Abubakar Sidiki Sanogo. Ne. K'u kɔni ye minɛli belebele kɛ. Ko nin ye kɛlɛkɛminɛnw ye. Ani minɛn wɛrɛw. Bɛɛ lajɛlen bɛ bila kɛlɛkɛminɛnw hukumu n'a kadara kɔnɔ. Wala. Min n'a kun bɛna ta ka taa di banbagaciwale kɛba mɔɔw ma. Olu minnu n'u dagalen don an ka jamana in kɔnɔ bi. N'u kɛlɛkan ye. K'u ka ɲaami don Maliko la. Ko kɛlɛkɛminɛ ninnu. K'a bɛɛ lajɛlen minɛ na. An ti jɛn n'a ye. An ti sɔn dɛ. Enfant y a pas de cœur ninnu. Ça c'est quoi ça? Ko n'i ye minɛ ninnu ta k'a lajɛ. Bisimila. Ko mun ni mun don. 20 canons pneumatiques. Avec leur appareil de gonflage. O tɛ bateau ye bateau minnu ni fiɲɛ bɛ kɛ a kɔnɔ wa. Awɔ. N'a bɛ boli jiw kan. K'u y'o caman o mugan. U y'o minɛ. I jɔ. O y'u labɛntɔ ye Kayi de kama. Parce que an bɛ bada la. N y'a to Ala ma. An ti yafa an ti yafa. Bateau min bɛ bila ji la. O don dɛ. O tɛ ka taa badakolo la. Dugu minnu bɛ ba jida la ka yɛlɛ ji kan. O bɛ t'olu kɛlɛ. An ti yafa dɛ. E m'a faamu. An ka taa. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. Naam. Tiriba. O tɛ fɛn min bɛ meleke ɲɛda la wa. O bɛ to k'o bila laban min kɛ. O ba 4. Rangers. Sɔrɔsiw ka samaraba in. Naam. O ba 3 ani 200 ani 80. O bɛ maa b'olu bolo. Ayiwa. O mana tɛmɛ ka bɔ yen. Naam. Sɔrɔsiw ka fini min bɛ yen n'an ko a ma tereyi. Tereyi. O ba 4. Est-ce que ani tenue. Naam. Min bɛ yen n'o ye kaki ye. O 100. Macaron. O ye insigne minnu bɛ nɔrɔ tereyi ninnu na. O ba 4 ani 40. Ala. U yɛrɛ ka jaw dɛsɛlen bɛ minnu kan. Bon tu sais. I b'a dɔn wa. Dɔnkili dɔ bɛ da. Nkalon tɛ dɛ ko n'i ye sekili fara i ka maa kun sɔgɔ. Ko gɔngɔnkuru de bɛ janfa la. Gɔngɔrɔ bɛ janfa la. Nɔli. Donc nin bɛɛ kun bɛna taa di ninnu ma. Nin bɛɛ bɛna taa di banbagaciw ma. Baasi tɛ. An ka taa. A ma ban koyi. Ayiwa. Ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen. Naam. Fini min bɛ yen n'an ko a ma chandail. Ko o carton 25. K'o fana tun bɛ a la. Ayiwa. Ko ni kɛlɛkɛminɛ minnu kɔni filɛ nin ye. Naam. Ko nin kun bɛna ta ka taa di an dugulakaw ma. Ka taa di banbagaciw ma. Walasa hali bi n'a ka bi a la. U ka se k'u ka fara ɲɔgɔnkanw kɛ. U bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ n'o ye attaquements ye. U ka se k'o ta ka ɲɛsin an ka duguw ma. Ayiwa. Ko wa yirala k'a fɔ. Ni minɛ minnu minɛlen filɛ nin ye. Abubakar Sidiki Sanogo. Minɛ ninnu k'a bɛɛ labɛnna Asie jamana dɔ de kan. A labɛnnen yen kɔfɛ. U y'a bila ka na. An yɛrɛ dafɛ jamana dɔ la walasa cogo min na a bɛ se ka don Mali kɔnɔ ka sɔrɔ ɲɛmaaw ma bɔ a kalama. Ne ma jigin nin si la. Asie jamana ma o ma jigin u la. An kɛrɛfɛ jamana ma jigin u la. Sanogo. Chauffeur min sɔnna k'o don a ka mobili kɔnɔ. Maliyɛn don wa? Chauffeur kɛ. Ayiwa an ka ɲɛnajɛ in dɛ. O mana kɛ chauffeur min ye o fana ye chauffeur kangaragaki ye dɛ. A jaa bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ. E bɛ sɔn ka ni minɛn ninnu don i kun cogo di ka na n'o ye. Et puis chauffeur ka kun bɛ ka minɛn ninnu bila min. Jɔn de kɛlen ye minɛn don chauffeur kɛ kun. Marché kun bɛ jɔn bolo. A ye chauffeur kɛ ɲininka. Ɲininkali bisamisa. A ye chauffeur kɛ ɲininka. Ko ni minɛli belebele min kɔni filɛ nin ye. Naam. Ko nin kɛra sababu ye. Est-ce que nin sababu bɔra jɔn nin na. Jɔn. Jɛɲɔgɔnya min bɛ AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Voilà. N'o ye Confédération des États du Sahel ye. Tiɲɛ. Ani an dafɛ jamana dɔ fana bɛ yen. A banna. Ko y'an dɛmɛ. Tabarikala. N'u ma jamana tɔgɔ fɔ. K'an dafɛ jamana dɔ y'an dɛmɛ. Awɔ. N'an ka miiri. N'o kɛra Sénégal ye dɛ. Ayiwa. A bɛ se ka kɛ. Jamana tɔgɔ ma fɔ. N'i taara Ɲoro fanfɛla in na yen. An ni olu ka ko tɛ ten dɛ. N'i jiginna dugumabolo in fɛ. An ni ayiwa Ɲamakuji. Kuma dɔ la an bɛ to k'an ɲɛ Bansankɔrɔla bɔ ɲama. Ɲamakuji kɔni olu t'an dɛmɛ yɛrɛ. Ayiwa baasi tɛ. Fɛn fɛn ye dɛmɛ ye. Olu t'o ta ka ɲɛsin. An tɛ nin kɛ Sénégal ye sa. An ka taa.
Salawo ko no temana ka boy Naam. a ko ni minɛli belebele min kɔni kɛlen filɛ nin ye a fatiri sɛbɛnbaga ko ko est-ce que a sera an k'a fɔ bilen wa ko jamana wɛrɛ de bɛ nin ko kɔrɔ min ye min bɛ ka banbagaciw dɛmɛ wa ko est-ce que o kuma o sera fɔla bilen wa ko ni dun y'a ta k'a lajɛ waleya min filɛ nin ye ko nin ka jugu o de ye juguya da ye ko nka ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni ko olu daminɛna don n'a nataw la a kiriw kan ka tigɛ cogo min na ko kiriw na tigɛ ten ko ye jamanaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko nka hali bi AES jamanaw k'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a walasa cogo min na nin kɛlɛ an bɛ se k'a kɛ tiɲɛ kan an bɛ se ka sebaya sɔrɔ cogo min na an juguw kan wa jamana kɔnɔdenw ka se ka taga ni ka segin kɛ lafiya ani bɛn ani keleya o kɔnɔna la fasiri ye nin ye les femmes n'a sama olu fɛ tabarikala i bonya a bɛ fasiri lɔ an bɛ i ka dɔ foli di an ka sɔrɔsiw ma u ka nin waleya ɲuman in na an b'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo abarajan ye nalibama nkalon mana mɛn dogo cogo tiɲɛ bɛ kun a la u bɛ ka nkalon min tigɛ ka anw ka jamana déstabiliser don dɔ la tiɲɛ bɛ na o n'Ala sɔnna ma o siga yɛrɛ fan si tɛ ne la kosɛbɛ nka yɔrɔ dɔ bɛ yen an k'o fɔ jusqu'à présent an jamanadenw an yɛrɛ damaw k'a lajɛ an ka sɔrɔsiw dɛmɛ o ye tiɲɛ ye Noël Burama kunnafoni tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ k'a di sɔrɔsiw ma dɛ kosɛbɛ kunnafoni bɛ bɔ jamanadenw yɛrɛ de bolo k'a di sɔrɔsiw ma walasa ka se k'u dɛmɛ baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na o ye tiɲɛ ye nin waati laban in na anw ye fɛn dɔ dénoncer a ma fɔ ko ka essence donnen dabila wa kosɛbɛ a fɔ ɲɛmaaw ye n tɛna fɛn fɔ nka boisson dɔ bɛ Mali kɔnɔ bi a couleur ni essence couleur ye kelen ye u bɛ to k'a boisson san k'a bɔ a kɔnɔ ka essence bila a kɔnɔ o bɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ o bɛɛ bɛ kɛ u b'a kɛ ka c'est-à-dire que ka boisson yɛlɛma ka bɔ a kɔnɔ ka essence k'a kɔnɔ k'a sogolo ni e y'a tɛna k'e kɔnɔ e b'a fɔ ko boisson de bɛ nin kun ka taga o ye taji bɔtɔla de wa o plan bɛɛ b'u bolo nka u tɛ se ka nin kɛ tant que u ni fasoden dɔ de tɛ complicité la Ala u tɛ se ka nin kɛ abada n'u ni maa jugu dɔ tigɛ tɛ ɲɔgɔn bolo jamana in kɔnɔ yan sabɛ ne taara mɔkɛ ka papier kɔrɔw lajɛ ne mɔkɛ an mɔkɛ y'an to yen dɛ walayi cogo di n'a fɔra ni kɔrɔti dumanba nin tun b'an mɔkɛ bolo ale fana taara n'o kɔrɔti ye sisan ne mɔkɛ ka kɔrɔti tɔ tun bɛ yen ne tun b'o ta dɔrɔn n bɛ sin ka laturuden ci ayiwa law sinɛ walima siyɔrɔ ni dimi n bɛ sin k'o si ten dɔrɔn k'a sɛbɛn a kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ye rebelle ye a bɛɛ ka sa ni don su olu bɛ sa wa ko de b'a ɲɛdɔn ko dɔnniya tununa de dɔnniya de tununa n'o tɛ an mɔkɛw tun bɛ diden bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a tɛ se niw ma jugu minnu bɛ a bɛ se olu de ma bon u y'o didenw dalilu tunu an na a ma nɔgɔ sinon n'i y'o didenw dalilu d'a ma sisan nka an mɔkɛw nɔ tɛ dɛ e ko tubabuw ma nɛgɛ tubabuw y'a nɛgɛ dɛ tubabuw de y'a nɛgɛ tubabuw y'a nɛgɛ kɛ nka an mɔkɛw de ma a faamuya joona n'o tɛ an ka o dalilu ninnu tun bɛ yen a bɛ kɛ cogo di janfa i bɔtɔ janfa la a y'a sɔrɔ a sirili ɲɛna dɛ ka dalilu kɛ ne bolo sisan n bɛ se ka message bila n ko bon ko dans 24 heures ni mɔgɔ mɔgɔ bɔ terroriste ya la i bɛ taa kosɛbɛ 24 heures n b'o de di mɔgɔw ma o ka jan 30 minutes kamalen a to n ka taa ni kunnafoni ye an ka taa min ye i k'a dɔn le soft bɛ n bolo hali bi n'a ka biya la kamalen i k'a dɔn u sɛbɛkɔrɔ kuma na u ko 3 artistes maliennes kamalen sous mandat de dépôt les raisons kamalen ko anw ka sorofɛ kɔnɔba 3 ɲɔgɔnna bɛ yen kamalen i k'a dɔn olu bɛ boli kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ n y'a to ala ma kamalen o sorofɛ kɔnɔba 3 jɔn ni jɔn don kamalen a maa fɔlɔ o ye i k'a dɔn Aja Babani Kone kamalen k'o bɛ i k'a dɔn kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ kelen min ye i k'a dɔn Mariamu Ba k'ale bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min ye i k'a dɔn Bingini Bagaga kamalen i k'a dɔn Fatumata Bagaga Bingini kamalen ko ale fɛnɛ bɛ kogoba 4 ni ɲɔgɔn cɛ a gɛlɛyara sɛbɛnkɛla ko a ko ninnu kɔni bilala i ka dɔn kasobon na k'a sabu kɛ ni wulikajɔ de min kɛra anw ka i k'a dɔn cybercriminalité procureur Adama Kulibali kamalen i k'a dɔn ale ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka ni maa 3 ni ka u bila ka taa i k'a dɔn kasobonba la ni o ye boli ye sɛbɛnkɛla ko elles sont poursuivies pour injure réciproque et atteinte aux mœurs kamalen nenini jugu k'a ɲɛsin ɲama ani i k'a dɔn anw ka mara tiɲɛni
kamale sɛbɛnnikɛla ko a ko nka a ka dɔn ni maa minnu taalen filɛ nin ye i k'a dɔn kaso la bolen kamale k'u ma taa ten dɛ bari ko u delila ka wele ka kangari gɛlɛ da u ye a ye sabali a bɛ sira min ka sira in man ɲi a kana taa nin sira in fɛ i k'a dɔn sira in bɛ tiɲɛni kɛ kamale i k'a dɔn ko o kangari dara ka tɛmɛ nka kamale kangari i k'a dɔn a bɛna fɔ a ma lamɛn kamale i k'a dɔn a lamɛnbaliya kɛra sababu ye kamale min ye procureur kun kan ka baara min kɛ a y'o sabati n'o tɛ ko ni artiste saba bɛɛ welela k'a f'u ye u k'a fɔ u kanubaw ye k'u ka ninini dabila nka min ye kanubaw i k'a dɔn bɛɛ ma se k'a dabila caman kɔni y'a dabila nka bɛɛ ma se kamale i k'a dɔn o sababu la ni maa ninnu kɔni u y'u yɛrɛ sɔrɔ kasobon na an bɛ don min na i ko be kamale i k'a dɔn bolinkaw fɛ yen kamale k'u ka kiiri k'a bilalen don ka septembre kalo tile 4 kɔnɔ k'o ye tile 40 kaso de ye. na uti bɛɛ kɛ yɔrɔ in na yen ok i bɛ jouer tɔni fara uti kan sisan ka taa les 3 fana fara o kan ça te donne 40 jours ala ma ayiwa kamale sɛbɛnnikɛla kɔni ko an bɛ don min na ko bi k'u ka kiiri bilalen don ka le 4 septembre kɔnɔ kamale u bɛna kiiri o la kamale i k'a dɔn ni ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki fasele an y'a bɔ le soft kɔnɔ a ji ma janya ko an ka artistes kɔni i k'a dɔn k'u bɛ mandat de dépôt la nin waati in na an ka artistes ala ka kanna bila nɔgɔya u ye yarabi ayiwa artiste an bɛ artiste dɔn ni min ye o ye ka bɛn ni keleya sabati maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye ka jigi sigi kumaw fɔ maaw ye ka hakili sigi kumaw fɔ maaw ye an bɛ artistes dɔn n'o de ye artiste ni kaso o t'u ta yɔrɔ ye an b'u dɔn ni concert de ye nka a bɛ ɲɛ min ka di ne i b'a dɔn fani minnu bɛ t'u lajɛ fanu a y'a kɛ ala kama n'aw taara a ka bɛn ni kelenya kuma fɔ a banna mariam baga fanu a y'a fɔ a ye karisa i ni karisa ye ɲɔgɔn sɔrɔ adamadenya kɔnɔ ala kun ye aw ka sigi ɲɔgɔnma ye sigi banna nka ɲɛnamaya ma ban mɔgɔya ti ban fo ni aw dɔla kelen fatura tant que ala ma na n'a ka na ye fɔlɔ a y'a lajɛ a ka bɛn ko la a k'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ i ni faamu c'est à dire que u k'a fɔ mariamba ɲɛna sabali i tigɛ di bingi ma i foyi tɛ kɛ bingi ye i balima kɔ a ka fɔ bingi fana ɲɛna bingi ala kun ye sigi latigɛ i ni mariamu cɛ sigi ma ɲɛ e bɔra sigi la mais ala ye i sɔn sigi wɛrɛ la i bɛ sigi min kɔnɔ bi ni baasi t'i la a dɔn k'a fɔ k'i ni mariam ka mɔgɔya foyi t'a tiɲɛ ni saya tɛ a y'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma a ka kɛ kelen ye fanu a ye nin fɔ babani ye babani ninnu y'i dɔgɔnin n'i denw de ye u minɛ i dɔgɔnin n'i denw ye i ka u don da kelen k'u bɔ da kelen fanu ka kɛ ala kama k'u ka kuma kɛ nin ye nka nɔli tant que fanu bɛ k'a fɔ de mariamba an bɛ sa i nɔfɛ bingini an bɛ sa i nɔfɛ babani an bɛ sa i nɔfɛ kɛlɛ in t'i ban dɛ hali n'u bɔra kaso la kɛlɛ bɛ continuer awɔ parce que fan dɔw bɛ lafiya ni kɛlɛ de bɛ yen est ce que i y'a faamuya fanu bɛ lafiya ni kɛlɛ de bɛ yen e nana ma a fɔ artistes ye ko si tɛ mɔgɔ la dɔw dayirimɛ de bɛ na koyi i b'i to nin kɛlɛ la sisan i b'a sɔrɔ e ka dɔ yɛrɛ comptelen don ala fɛ i t'a dɔn nani burama n'i nana fatu nin fatu cogo la k'i n'i balima datigɛlen to ɲɔgɔn na aw bɛ kɛlɛ la nin juguyasow bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ nani burama i bɛ taa mun fɔ ala ye a ko ma nɔgɔ i bɛ taa mun fɔ ala ye o bɛ min na e t'i sadon dɔn nin t'a sadon dɔn nin dɔ in t'a ta don dɔn a y'a lajɛ aw ka don da kelen fɛ aw k'a dɔn ko ala de ye aw da aw bɛ ka funu ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min na ni ala kun dimina aw kɔrɔ a t'aw bila a ka dugukolo kɔ kan munna aw kɛlɛ la parce que e ye ko dɔ kɛ karisa la karisa ye ko dɔ k'e la o de ma u kɛlɛ wa bon o kɛlɛ olu bɛ juguman min kɛ ala la ni ala ko k'a b'o juguman sara olu la olu bɛ balo o kuma kɔni t'a la ko k'u miiri nin yɔrɔ in na o kuma t'a la u k'a dɔn ko kɛlɛ tɛ foyi dilan diɲɛ kɔnɔ balaw tɛ foyi dilan diɲɛ kɔnɔ nin ye diɲɛ ho de ye an bɛ tila nin diɲɛ ho bɛɛ la ka taa sɛbɛsira kan fanu bɛ mankanci min na nin ye diɲɛ ho de ye nafa foyi tɛ nin na nafa foyi tɛ nin ko hawo ci na an bɛ karisa de fɛ an bɛ sa karisa de nɔfɛ n ye n kale ala la n'i sara u tɛ sa n dun ye kaso la wa jɔn taara da kun ko u k'a to ale bɛ ka don n ka foro kan c'est à dire que fo ninnu de ka faamu ninnu tɛ se ka kɛ foyi ye badenmaw kɔ
ninnu tɛ se ka kɛ foyi ye balimamaw kɔ kosɛbɛ ni saba bɛɛ ye den wolomuso de ye ni e ye juguya kɛ nin na e bɛ wolo de la i den bɛna taa yɔrɔ min na mun bɛna k'a la ni e ye juguya kɛ nin dɔ in na i den mana kɔrɔbaya a bɛ taa yɔrɔ dɔ la mun bɛna k'i den na kosɛbɛ o bɛ min na o a y'aw dusukun jɛya ɲɔgɔn ye a ka taa n'a ka ɲɛnamaya ye a ka faniko in bila faniko in ye ko wɛrɛ de ye walahi ni aw bɛnna aw bɛ min sɔrɔ k'aw to faniko kɛlɛ la aw t'o sɔrɔ ni ninnu bɛnna k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ min sɔrɔ k'u to faniko kɛlɛ la u t'o sɔrɔ e bɛ dɔn ma an k'a kɛ sisan misali la binkini jatigi dɔ bɛ yen a y'o fasa da a ye wari di binkini ma binkini ka fɔ a jatigikɛ ɲɛna ne balimamuso bɛ yen dɛ babani i hakili to a la i ka to k'a fana dɛmɛ o tigi ka hakili to babani na ka to ka babani dɛmɛ babani ye dɔ fasa da o tigi ye wari di babani ma a ko n balimamuso mariamba bɛ yen dɛ to k'i hakili to n balimamuso mariamba la se min b'i ye o k'a ye n'o tigi ye mariamba dɛmɛ a bɛ dɔ b'a ka sɔrɔ la wa a bɛ dɔ fara a kan mariamba fana k'o ɲɔgɔnna kelen kɛ k'a ɲɛsin ninnu ma a bɛ dɔ b'u ka sɔrɔ la wa a bɛ dɔ fara a kan de a bɛ dɔ fara bɛɛ ta kan mɛ ni kɛlɛ tora senna o nin n'a ka mɔgɔ nin n'a ka mɔgɔ nin n'a ka mɔgɔ fani bɛ mankan ci la fani minnu bɛ mankan ci la u tɛ se ka foyi dilan artiste ninnu ye hali dɔrɔmɛ 20 fani ninnu tɛ se ka di artiste ninnu ma hali dɔrɔmɛ 20 bon a ka gɛlɛn ne kɔni balimamuso de y'u bɛɛ ye ne bɛ ala de deli ala ka jisuma k'a fura ye yarabi ala ka jisuma k'a fura ye ala k'u bila ka to ka denbaya la nɔli denbaya tigi ka si i ka denbaya kɔ a ma nɔgɔ bɛɛ b'a dɔn min b'a la a ma nɔgɔ i woloden bɛ so ka si i woloden kɔ bɛɛ b'a dɔn min b'a la a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ yɛrɛ furukɛw t'a ala nɔgɔmani ye o furukɛ ninnu ta olu ye baliku de ye o mɛ wolodenw de bɛ yen woloden fitininw o de bɛ u bolo nka a tɛ faamu n'a fɔra k'aw ka taa kaso la olu kɔ et puis n'a fɔra i denw ye k'i ba bɛ kaso la u bɛ mɔn n'a ye de a ma nɔgɔ donc an bɛ kiiri tigɛlamɔgɔw deli de jagoya tɛ dɛ jagoya tɛ Adama Kulubali e n'i ka maaw aw b'aw joli fɛ nka an b'aw deli a ye sabali deli ka don an b'aw deli a ye ninnu bila a ka kankari d'aw ye n'Ala sɔnna n b'a dɔn segin tɛna k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan n'Ala ka jɛ an ka taa ni kunnafoni ye ayiwa bɔ Sidiki Sanogo i b'a to nin waati les républicains bisimila n k'ale ta a bɛ ɲɛ a Gibu Sogodogo ale ye Kalimu ni Dabaji ta tabarikala fasiri in k'a bolonɔ labila hali kɛ monsieur Mutakala Tall nin ye an ka jamana minisiri kɔrɔ ye k'a fana k'a sɛbɛkɔrɔ kuma na bisimila a ko cogo di a ko bɛn ale ani Kileya a ko ni fɛn bɛ tali kɛ dɛnkɛrɛfɛ ayiwa cili ani balili a ko o ni o tɛ taa ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a ye sɛbɛn in kɛ k'a jɛnsɛn ka bɛn juillet kalo tile 23 ma san 2025 an ka jamana minisiri kɔrɔ don monsieur Mutakala Tall a kɔni bɛ ko k'ale bɛ wele bila jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma k'an ka jamanaba in ba Maliba an ka Mali in de bila sanfɛ sa min bɛ anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bisimila Sanogo kan k'o to yen bisimila an ka Mali lajɛ ko sabula n'an ko an bɛ baara kɛ ni an dusukun ye k'i b'a ye k'a fɔ ko dusukun ka fɛgɛn wagati dɔw la dusukunna kow bɛ yɛlɛma waati dɔw la ko nka bɛn ni Kileya ko o ti ɲɛ dɛnkɛrɛfɛ kɔnɔna la o ti ɲɛ balili o kɔnɔna la o laseli o bɔra monsieur Tall ale yɔrɔ siga t'a la ni cɛba min filɛ nin ye monsieur Mutakala Tall maa dogolen kɔni tɛ o a y'a yira k'a fɔ k'an ka jamanaba in ba Maliba ko n'an ko an bɛ jamana in jɔ f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka hakilinaw kɛ kelen ye an ka tagasiraw kɛ kelen ye ko nka an kana kɛ farafarali ye an kana maaw bɔ ɲɔgɔn na a filɛ dɛ a y'a yira tuguni k'a fɔ a ka nin discours kofɔlen in kɔnɔna la ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi ko Mali k'a tɛ se ka taa ɲɛ ni maa kelen hakilina ye siga t'a la fo hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ don a y'a yira tuguni k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka a yɛrɛkun ko bɛɛ k'o to yen a banna hakilina minnu bɛna ni farakɛ ye hakilina minnu bɛna ni taaɲɛ ye k'an ka o de bila ɲɛfɛ a banna o la bɛn ni Kileya ani Mali kura min ni an mago bɛ a la k'an bɛ se ka a sɔrɔ a bɛ ten ko sabula Mali kan ka bila anw bɛɛ lajɛlen sanfɛ kosɛbɛ ye jamana kɔnɔdenw ye an kan ka Mali ka tagaɲɛ an kan ka o de jɔrɔ fɔlɔ tiɲɛ don ka anw yɛrɛ ka tagaɲɛw to yen a ka haramu o laseli bɔra monsieur Tall siga t'a la
Fadili Sɛbɛnbaga ko k'a kɔni bɛ hakili jigi kɛ Monsieur Tal a ka nin bɔli k'a kɛra waleya caman de kɔfɛ a waleya dɔ ye jumɛn ye projet de charte nationale pour la paix et la réconciliation sɛbɛn min kan ka bɔ n'a bɛna bɛn ni keleya sinsin jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ o sɛbɛn k'o taara ka t'o di an ka jamana ɲɛmaa ma bi le général d'armée Assimi Goïta a dira a ma juillet kalo tile 22 san 2025 dira a ma jɔn fɛ commission de rédaction du projet de la charte nationale pour la paix et la réconciliation nationale n'o tɛmɛna ka bɔ yen bisimila a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko autorités Mali ɲɛmaaw bi k'u kɔni ye an ka minisiri kɔrɔ n'o ye ale yɛrɛ ka client ye premier ministre kɔrɔ Musa Mara u y'o bali taama dɔ la kan ka taa taama dɔ la ɲɛmaaw y'a bali o taama in na n'o tɛmɛna ka bɔ yen bisimila an y'a ye k'a fɔ an ka jamanaba in kɔnɔ an ka parti politique ani organisation minnu bɛ yen ni u bɛ baara kɛ politique ko bunako kan olu bɛɛ lajɛlen cira k'u yɛrɛ kɛ décret senfɛ décret numéro 2025 0339 PTRM o min ni bolonɔ bilala la mai kalo tile 13 2025 an ka jamana ɲɛmaa fɛ a bɛ ten ko laseli in kɛra nin waleya damada de kɔfɛ ko hakilimaw b'a faamuya a bɛ fɛ ka min fɔ républicain ye kunnafoni bɔsi ka bɔ ale kɔnɔ Agibu Sogodogo ale ye fasiri in bolonɔ labila tabarikala Agibu Sogodogo an bɛ foli di a ma an b'a fo fasiri Asibakɔrɔ ɲana kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni bɛn bɛ kɛ bɛɛ de bɛ wele maliden bɛɛ bɛ wele bɛɛ bɛ don da kelen kosɛbɛ ka bɔ da kelen kosɛbɛ o de ye Mali yɛrɛ ye kamalen n'i y'a mɛn Mali bɛn ni kelenya ko don dɛ o ye tiɲɛ n'i y'a mɛn faso tigɛ ni ɲɔgɔn ma ko don dɛ kosɛbɛ ni minnu sɔnna k'u tɛgɛ dayɛlɛ k'an tɛgɛ minɛ an ka maaya kɛ n'u ye an ka ɲɛ maaya la Hayidara denkɛ ye nin fɔ dɛ Badara Aliyu Hayidara a ye tɔn sigi ko an ka bɛn maaya la tɛtɛmɛla t'a kan diinɛ ko tɛ laada ko tɛ kabila ko tɛ foyi ko tɛ fo Mali ko an k'a lajɛ ka bɛn maaya la ale de y'o tɔn sigi kamalen tɔn in sigira ne yɛrɛ tun bɛ taa tɔn in kunnafoni di caman kɛnɛ kan ne y'a ye vision dɔ bɛ tɔn in na a yɔrɔ ka jan kojugu parce que an ka bɛn maaya la bɛ maliyɛn bɛɛ de wele o diinɛ ko tɛ o i y'a faamu wa bon Mali kɔnɔ an ka farafarali yɔrɔ caman bɛ yen a bɛ sɔrɔ diinɛ ko sira de fɛ ne bɛ nin diinɛ in na karisa tɛ nin diinɛ in na karisa bɛ nin diinɛ ne tɛ nin diinɛ in na généralement an ka farafarali caman bɛ sɔrɔ o de fɛ nka ni o bɛɛ bɔra la k'a kɛ juruba kelen ye Mali bɛ jɔ dɛ tiɲɛ tɛ tabarikala ko min ye i k'a dɔn i bɛ républicain maaw fo kamalen i ka an b'i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fo k'i barika da a baraja ye i b'a to ne ka kunnafoni kunkurunin dɔ ta kamalen min ye i k'a dɔn an bɛ taa i ka an ka ba Maliba kɔnɔ an ka zɛrɛ kamalen o min ye an ka siraba ko ɲɛnabɔli ko ye o don kamalen ko aladari dɔ sɔrɔla sisan ni i bɛ mobili boli kojugu la a b'i filmer k'i photo ta awɔ i bɛ vitesse hakɛ min na a b'o ta a b'i ka ala u y'a don min ni t'o fɔ an ɲɛna o y'a don min o b'o fɔ an ɲɛna dɛ waati dɔ la an boli cogo ma ye dɛ wa a dun filɛ dɛ kamalen ko aladari b'i photo ta de k'i to mobili boli la wa a b'i ka video enregistré n'i nana ni polisi ko ko karisa k'i tun bɛ ka boli ni bolicogo la n'i ko ne tɛ pied tɛ u y'a mobili bɔ video filɛ i tun bɛ ka boli nin hakɛ de la a filɛ polisiw b'a yira o b'a yira ni i nɔ bɛ se ka minɛ ka sɔrɔ hali polisi tɛ yen n'an dun ma polisi an ti taa dɔɔni dɔɔni kole min ye i k'a dɔn nin dɔgɔkun kɔnɔ u ye o baara koromo karili kɛ kosɛbɛ a kɛnɛ ka min ye i k'a dɔn an ka minisiri min bɛ yen min ye i k'a dɔn min ɲɛsinnen don an ka jamana kɔnɔ lakanali kow ma i k'a dɔn Dawuda kamalen a tun bɛ kɛnɛ in kan walasa min ye i k'a dɔn a kɛnɛ koromo karilen kamalen a bɛ se ka i k'a dɔn a ka hakilina fara tɔw ta kan cogo min na Anazɛri ɲɛmaaba kamalen a fana tun bɛ nin kɛnɛba in kan walasa diɲɛ ka bɔ a kalama cogo min na kamalen ko an ka siraba minnu bɛ yen i k'a dɔn o y'an ka voyage sirabaw ye janko an ka nafasɔrɔ siraw kamalen ko a bɛna bila o sira bɛɛ de kan nka sira ta ma diya ne ye ka Segu sira ta bɔ ayiwa est-ce que Segu sira bɛ kalo kɛ n'a ma maa dɔ dun ayi karitigiw kɔni bɛ bi ye don o don sa hali Segu sira ka kalo kelen kɛ a ma nɔgɔn maa ma to Segu sira la o man ca dɛ
ayiwa vitesse de b'a kɛ bari Segu sira ka ɲi ni Mali sira tila bɛɛ ye a dilannen don k'a ɲɛ fo n'a bɔra Kulukoro sira la n'o tɛ Segu sira in Kulukoro sira fana bɛ boli mɛnɛ Kulukoro sira ka ɲi ni maaw bɛ taa Kulukoro n'i y'u ye moto sanfɛ ko fiɲɛ k'u ta kosɛbɛ tellement que sira ka ɲi nka Segu sira fana bɛ boli de kosɛbɛ donc an bɛ min fɔ dɔrɔn nin yɔrɔ fila ta diyara ne ye dɛ kosɛbɛ ko ye à partir de maintenant ko radar de bɛ Mali kɔnɔ ayiwa fan bɛɛ lajɛlen fɛ voyagekɛlaw k'u k'u hakili t'u yɛrɛ la a banna boli damatɛmɛ wale a ma nɔgɔ dɛ ko ɲɔgɔn tɛ k'a fɔ n bɛ voyage sira kan n bɛ gazi digi n bɛ taa sanfɛ à l'air la fɛn dɔ dun bɛ se k'a bali ɲɛ ma aw de ye mobili bolila aw de bɛ gazi digi dɔn anw t'o dɔn ayi anw bɛ pɔnɲɛ sama de dɔn a bɛɛ ye kelen a bɛɛ de ye kelen baasi tɛ dɔ b'i bolo dɔ bɛ n bolo ayiwa baasi tɛ o da k'an ka taa ayiwa waati surunyana walima waati sera de a surunyana Bamada.net i b'a to n ka sɔnni sigi ale ka nin waati Bamada.net a sɛbɛkɔrɔ kuma na bisimila a ko cogo di ko nin ye an ka jamana in maa fila ye nin maa fila bɛɛ lajɛlen bi n'a ka biya la k'u bɛ kogoba naani ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ MCA la n y'a to ala ma kosɛbɛ ni kaso ko in dun ayiwa ayiwa baasi tɛ sangawuli don kalo don sangawuli an ka taa Seydou Umaru Tarawele an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn don koyi an cakɛɲɔgɔn don dɛ kamalen an cakɛɲɔgɔn tɛ dɛ nin ye ne ka ɲɛmaa de ye ayiwa i m'o fɔ n ɲɛna o i ye ne ka ɲɛmaa il a été mon rédacteur en chef M7 là en 2018-2019 ni ma fili ayiwa waati de don i ye ne ɲɛmaa ye dɛ i ka ɲɛmaa ye bisimila Seydou Umaru Tarawele bisimila ale ani fɛn min bɛ tali kɛ Isa Kawo-Jim o ye n ka parti président ye a Sanogo a bɛ fɛ ka gɛlɛya i sera n joli ma dɛ an ka taa kunnafoni don ko ne y'a ta k'a lajɛ Seydou Umaru Tarawele nin cɛba in yɛrɛ kunnafonidila don koyi k'a kɔni welela an ka kiiri tigilamaw fɛ dimanche don o min bɛnna mɛn kalo tile 25 ma ayiwa k'a b'i wele waati min na Abubakar Sidiki Sanogo k'a kun bɔtɔ don mission na koyi a kun bɔra min Kidal a kun bɔra Kidal ani délégation officielle jamana yɛrɛ ka délégation kɛrɛnkɛrɛnnen na ministère de la défense k'a n'olu kun bɔtɔ don Kidal k'u y'a wele a kɛra ten a welelen a wele kun o ma kɛ dɔwɛrɛ ye u y'a yira la k'a fɔ k'a kɔni ye laseli dɔ kɛ laseli min n'a kɛra dɔgɔyalima ye ka ɲɛsin an dafɛ jamana dɔ ɲɛma ma koyi ko kuma n'o kadara kɔnɔ an ka jamana article dɔw bɛ yen ko de bɛ kuma o kan dɛ ni o bɛ code pénal ko fɔ article 147 u y'o o laseli kɛ waati min na u ye mandat de dépôt bin ni cɛba in kan mais kalo tile 26 a kɛra ten a don dugusajɛ dɔrɔn san 2025 walahi Abubakar Sanogo n'i y'a ta k'a lajɛ ni cɛba in k'a ka kiiriw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn ntɛnɛndon ma koyi u ye san 1 kaso di a ma kalo 6 datuguli ko ani amandi 1,000,000 k'a ko o sara parce que cɛba ko cogo di ko ni cɛba in ko bɛ tali kɛ journaliste Seydou Umaru Tarawele la k'an bɛ se k'a fɔ k'ale kunna jara dɔɔni ka tɛmɛ Isa Kawo-Jim kan o sabula Kawo-Jim min filɛ nin ye k'ale ni Seydou Umaru Tarawele k'u minɛ kun k'a bɛɛ lajɛlen ye kelen dɛ ko nka ko san 2 ko de dira Kawo-Jim ma san 2 de dira Kawo-Jim ma wa a yirala k'a fɔ san 1 datuguli a n'a o kɛ koyi ko nka ko a ko kɔni k'a filɛ nin ye dɛ an bɛ nɔnɔ de min o jɔn bɛ nɔnɔ min an bɛ nɔnɔ de min an asɛrite mɔgɔ an bɛ nɔnɔ de min wa an bɛ nɔnɔ min tabali sanfɛ de dɛ ayiwa an bɛ nɔnɔ de min o tɛ baasi ye bisimila Seydou Umaru Tarawele k'a kɔni a ye laseli min kɛ laseli in k'a ɲɛsira Guinée Conakry jamana ɲɛmaa de ma le général Mamadi Doumbouya ko bi n'a ka biya la Mali ale ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ se k'a fɔ jɛɲɔgɔnya dɔw bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔw bɛ jɛɲɔgɔnya in kɔnɔ ko nin waleya in fana tun bɛna dɔ fara o gɛlɛya ninnu kan hali n'o y'a sɔrɔ
Guinée ɲɛmaaw caman bɛ yen olu wulila ka intervention kɛ walasa waleya in a kana na taa yɔrɔ jan nka yiralen don k'a fɔ ko ka jamana ɲɛmaa dɔ dɔgɔya an ka jamana in kɔnɔ sanu ko k'a ɲanginen don kosɛbɛ article 2 b'a a ɲangi n'o bɛ tali kɛ article 147 la donc o b'a yira k'a fɔ ko n'i ye jamana wɛrɛ ɲɛmaa dɔgɔya ko i kan ka datugu article 46 o fana bɛ kuma o waleya kelen kan a filɛ dɛ fasiri ye nin ye ne fili a kɔnɔ ka da yan bamada.net n y'a bɔsi ka bɔ ale kɔnɔ bamada.net an bɛ foli d'a ma an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɛ a ka alaya kama min ye i k'a dɔn ala ka o ɲuman bɔ kosɛbɛ hɛrɛ ni baden la min f'i ye maa tɛ jamana sariya sanfɛ nka jamana sariya de bɛ deli kuma ni kuma kosɛbɛ a ka ɲɛ an ma awɔ an b'o de kɛ nɔribɔma waati sera bi taa an bɛ o ɲɔngiri yan n'ala sɔnna ma o la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn minnu bɛ k'an lajɛ yɔrɔ jan fara yɔrɔ surun kan kosɛbɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi n'an bɛ bɔ an bɛ taa gabɔn maliyɛn minnu bɛ gabɔnkaw fɛ yen kosɛbɛ an bɛ taa foli di gabɔn maliyɛnw ma an b'o fo ko anw ko u ma i k'a dɔn ko u ni ce kosɛbɛ waati min bɛ sɔrɔ u fɛ yen nin waati in na an b'u fo ni o foli ye ne ma fili ne ma ɲinɛ gabɔnkaw de bɛ a bɔ tɛna y'o fɔ olu a bɔ tɛna y'o fɔ a bɔ tɛna y'o u ka kan dɔ bɛ yen nɔ ko miyɛn ne ma fili olu la ko a bɔ tɛna y'o kamalen an bɛ gabɔnkaw fo nin waati la kamalen i k'a dɔn maliyɛn caman sigilen bɛ gabɔn minnu bɛ baara la population min bɛ a kɔnɔ kamalen o bɛ t'i jɔ 2 millions 2,39 millions d'habitants yɔrɔ ninnu ni mali cɛ ka jan dɛ an ka ca ninnu ye dɛ nka u bɛnnen don ko la u ka fɛnw bɛɛ ye kelen kamalen maliden min bɛ u fɛ an bɛ don min na ko bi o ye maa ba 57 ani i k'a dɔn a kunkanfɛn kamalen o de bɛ gabɔn an bɛ don min na ko bi maa ba 57 maliyɛn na donc o b'a yira k'a fɔ n'i ye gabɔn jamana ta k'a lajɛ 100 sara la maliyɛn ye 2,4% de kosɛbɛ i y'a faamuya donc maliyɛn minnu bɛ yen an b'a f'u ye ko u ni ce an b'u fo an filɛli ko ɲuman na kosɛbɛ ko an hakili bɛ aw la dɛ an hakili bɛ jamana bɛɛ la gabɔnkaw an hakili bɛ aw la kosɛbɛ kamalen olu de bɛ wari ɲini k'a ladon faso kɔnɔ ka na faso dilan kosɛbɛ seduka nin tɛ yen wa a bɛ yen n ko bɛ na nin wari ka na faso dilan ala madina ala heri ka na yen kɛ i b'a fɔ ko duguba kɔnɔna kosɛbɛ kamalen agibu a tɔgɔ bɔra kɔnɔ haut conseil demandé l'extérieur o ɲɛma n ko fana bɛ gabɔ yen nɔ de kosɛbɛ agibu si la an bɛ foli di ninnu bɛɛ ma an b'u fo k'a fɔ bɛɛ ye ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ n'ala ka jɛ ye boisson tigiw jitigiw tetigiw aw minnu bɛ yen ni botigiba bɛ aw bolo k'aw b'a fɔ aw mankutu ka kɛ tam tv dayɛlɛnnen don aw de ye walasa ka se ka aw mako dilan a ye na sɔngɔw ka nɔgɔn wa ka baara kɛ aw fɛ aw tɛ nimisi aw nimisi bɛ wasa nisɔngoya t'a kɔnɔ abada a ye na an ka baara kɛ walasa aw ka wasa tam tv ko maliden bɛɛ lajɛlen ka kɛ fɛn ye ka bɔ nɔgɔ la jamana ka taa ɲɛ an ka don da kelen ka bɔ da kelen assalamu alaikum